Salma Academy. Academy Shinika. Ne bɛ n ta don I da la. N to yen sa. N bɛ taa sugu la ka. Nka e yɛrɛ de kɔni yɔrɔ kulu de ko I ka na n sama u ka pate na I ma sɔn de. Wala n nana de wala ye sugu. E bɛ se ka taa nin fɛn jugu ta cogo di ka na bila ne ka ko muso ala sa aw ɲɛ tɛ ne na. Ne ka wari dafalen ka di ne ma dɔrɔn. E ka wari bɛ sɔrɔ wala. E da ka wuli. Famala e furuda, kafuru barika. Famala e furuda, kofen no bante. Famala e furuda, kafuru barika. Famala e furuda, kofen no bante. Etiga samarado. Ai, mas nada mais. Quem é essa brasileira? Kamalen dɔ de bɛ to ka tɛmɛ yan nɔ ne y'a d'o ma. E y'a d'o ma. Awɔ. Diyara n ye. Awɔ. Bon, n bɛ taa barikayɔrɔ la. E papa. Ale dira ka dun ta la bi ya. Ayi, rendez-vous dɔ de bɛ n bolo, o heure yɛrɛ bɛ ne ka se. O tigi kana kɔn ɲɛ bureau la. Awɔ. Koli muso tɛ. Ci wɛrɛ bɛ fale la min tɛ nin terikɛ ye koyi. An t'a dɔn dɛ. Ne ka ci dan t'o ye dɔrɔn. Aw bi cɛ ninnu. Aw bɛ ko bɛɛ kɛ. Ayi, o tɛ ne ta ye. Ayiwa. Ala ka taga na segin nɔgɔya. Amina. Ne yɛrɛ de nin tɛ. Non, Kulubaliya. Kulubali. Han? E bɛ se ka taa nin fɛn jugunin ta cogo di? Ka na bila ne ka ko muso. Ala sa aw ɲɛ tɛ ne na. Han? Ne ni muso yɛrɛ sanga ɲɔgɔn ma yan. I bɛ taa nin ɲi sɔgɔbɛ kalama in ta ka na n'a ye ko muso. Ne ka dumuni. Fana, mun kɛra? I bɛ n ka dumuni ta ka don a di ma. Fana ne bɛ ka kuma e fɛ o. N dɛ. A ma kɛ n'a ka e de bɛ nasɔngɔ bɔ yan. Hali sini ni dumuni sigira n ma dun baara. O y'i ka yɛrɛdɔn baliya de ye. O y'i ka sigi tigɛliya fana de ye fana. Awɔ. A bɛ n'a fɔ i bɛ ɲina han. N'i segin n'o ɲɔgɔn fila kan n bɛ ɲɔgɔn kɛ sisan. Bɛɛ hali sini b'a fɔ piyan. Ala. E ma ko Kulubali bɛ digi don mɔgɔ la. Ne ye muso ye. E ka segin ka kuma fɔ ne kan. Ala. Kulubali ka baara. Sira. Ni jɔ sago dɔn dɛgɛrɛ. O fila de ne yan. I sanga ɲɔgɔn ye wa? Fana, sabali sa. Musa, i fa ne la dɛ. I t'i fa ne la. Cɛlasigi tɛ yan. An b'a bɔ ɲɔgɔn na de. N b'a kunnaya e da. I n'a fɔ ko jalaji. Sa, e fana. An ma sama ka bɔ ɲɔgɔn ɲɛ la. Sabali sa. Imam.
kasi i ɲɔgɔn muso ɲumanba e kasira i bolo mun d'ala yɛrɛ ye ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la to fosi tɛ ne mamu la bilen Musa. i cɛ sa i ɲɛkisɛ dɔ bɛ ka bilen i ɲɛkisɛ ɲumanba in i ma dɔn k'i cɛ ka ɲi kasi la furujugu tɛ yan. walayi ne t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ se ka i ɲɔgɔn muso ɲumanba in minɛ ko n'o ɲaani ta bi cɛw tɛ de. walayi ne Musa ne ni cɛ tɔw tɛ kelen ye dɛ kana kasi sa kana kasi ne ko e ka ɲɛnɛ dɔɔnin ta i ma k'i ɲɛkisɛ jɛni sa wa e kan ka yɛrɛ kɛ sama ni waati bɛɛ yɔrɔ dɛ. walayi walayi Musa ne tɛ tɛriso la ka na. ala sa an k'o to don wɛrɛ la sa o to don wɛrɛ la rendez-vous de bɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ o. i b'a dɔn k'e fɛ baro de ka di ne ye fana taara so la kɔrɔkɛ yɛrɛ fara sisan i fana sa Musa an k'an yɛrɛ kɔlɔsi dɛ yɔ siɲɛ fɔlɔ la an borokoto la Fanta jugu sago in bɛna naga bɔ sugu la sisan ka n'a minɛ. ala sa o bɛɛ to yen sa n'an ma don so kɔnɔ Musa an ka nin bɛɛ to yen fɔlɔ. o dabila sa i fana sa o dabila Musa sabali. ala sa ayi n'an ka don sa sabali sa Musa. ala sa n bɛ den sa Musa ya. Musa ala n bɛ den sa sabali sa. n'an ka don sa Musa.